أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفشر في الله جبا مي أوفوك ولي من دونك دل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا ناكا كشنا كبركة الله كو جدي كو تشاياننا وكلنجلنا بلا جلنكا أما والله دنيا كفانا بواجلو كنا كنا أمي كودوار جمانا كان فابالا أبيجان جميع قدرية أنصار دين ولو جراكا فرانيون كان نينغا وكا مولودو كنا سجيكو كان نسوجان وكا farfoni ira ala kira baka bangini kola mi bara bela jelen kera ka be avril kalot le muka ani kelema abija sigidala mi nabi wele ko kumasi wajul kala otuye Sheikh Umar Abdul Aziz ninga fara Sheikh Gauso Kuntaka alslama warajien fantan nani ka kena insagare fe munon boray ange je ka baraw sheria ala ka fogo nyuma wile herela duwa mina ka mine bay ala ka mine ko noya mo bora ni ka hamina ko sogona dogine abangina ala ka noya ni islame be ala ka here kan be association jamakulu be fu ala yina irana ala ka sanwere irana ala ka hamina ko noya foli be foli kelen do ame bela jelen fu islame fen sere ame bela jelen fu fen man alna to soro o kana o ta to soro ala ka sanwere irana shini kena yala ala ka shida maka kena ya da maka labanye kan hamina ko be noya dina kumo na joyo de bala wallahi karamo de la ka wobaro nyonya na sharia kituka usuga ni sella na ibe na family sorala na ni masili na ibe na family sorala na o yedu fo sisa akado au chema mamita donc ko franfashien be awni kafir ni nonche wallahi ko de yesiri egara mami yesirike na igara salamay usuba mami ya ko do selima na wala be soldo ke ka sendo toy na aleni kafir ka su nyona ala kan kiska bo amen igana fo na ko ne chey ma bay wala on ko so ma bay na ko so ibe do ke ka do toy wallahi wala ibakan ka ken menga itanya do na ambawo au ka sabari ka kunuka uswala wallahi era mo be fembe ke ka nafa sorala na tumado la ibado tumado la itado fosiri sige ni be seri nyini na nyini kanye usobe mo so ikalla harasinya sigi blongo bodila usobe era ala ka mo ya kile bele amen me ngamina kuma mi kan bibo de seri na kasoro seli ya bunda bay usobe nambe seli na ambe fatia mi kala seli kono na joyoro do bala na joyoro nga fisakati me joyoro beka usobe o de nga fatia kala no fe bani ama fo alhamdulillahi rabbil alamin na arrahmanir rahim na maliki yawmiddin na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na ana mundoka ihdinas siratal mustaqim anga amma gorodi na ala na an kana sirat lalika sirat min kiledo na mukoso aw ba fe ko sirat ngatle mukoso amani ala fe ko ala ka sirat jengeli dama akbar awanat linaw na abi an la sayoro jumeli la wala ni egara na kirati na nini mom masika fawiya na sili na fa reta do wallahi ala na an kana kata slat lelema na asra ko kili pediba na ni matle na chugo na ni masira so na sra min bi la se ala tala jajima na ika sra matli atakbir era yesira so chugo na ni yesira ta na sra min ti la se alama na ika sra matli Allahu akbar amma gorodi ni yesira so na sira min bi la se arjina dobe ma na ika sira dala sira Allahu akbar ni yesira so na sira min yi kuma nya ka bo jahannama ma na albi idda sira la adamadi na ikangan ka sabu arjine kan kusuba ka se fema ka fisakati me arjine kan wallahi ikangan ka kishi ka bo fema na femi ka dugu ka temi jahannama ka wallahi ko koso na
fɔra ko an kana ka taa sira tilennen ma a ma fɔ ko an kana ka taa arijinɛ ma wala an kana k'an kumaniya ka bɔ jahanama ma a fɔra ko sira tilennen an balimaw n'an ma kuma o sira kan ka se k'a faamuya hali bi an bɛ kan ka bato min kɛ nafa min b'a la an t'a kɔrɔ dɔn mais sani an k'o fɔ sokuw ko ko n'i kɛra adamaden ye n'i fa n'i ba y'i wolo i k'i jija i ka alamɔgɔ sɔrɔ ala maa min b'i ni wolo Sena Isa ko a ko la yaliju malakuta rahmani man lam yulad marratayn a ko mɔgɔ n'i ma wolo ko fila la e tɛ se ka don Ala Taala ka malakutu kɔnɔ wolo ko fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn kosɛbɛ farikolotigiya wolo i fa n'i ba b'o d'i ma mais nka ni ka wolo Ala ma de b'o d'i ma tiɲɛ na a fɔ ko seku de b'o d'i ma a takbir mɔgɔ n'i t'a fɛ alikiyama don i kana sɔrɔ so kɔnɔ aw i k'i jija i kana seku ɲini k'a bila i yɛrɛ la anw yɛrɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ ni den n'i ma sɔrɔ so mɔgɔw bɛ yira la wallahi ko tu vois cet enfant là que c'est un enfant bâtard excusez-moi le jour de la résurrection si on prend garde il y aura beaucoup de personnes qui seront considérées aussi comme des bâtards là ka dit c'est bon amen mɔgɔ sɔn a donna yawma yud'a kullu unasin bi imamihi alikiyama don maa si tɛ wele k'i danganiya ka taa i fa ma wallahi maa si tɛ wele a fɔ ko kɛn ta karambe ta sɔn ta o tɛ a don na o kosɔn yawma al-arad tuma min na mɔgɔw bɛ na kafo n'Ala bɛ maa wele Ala bɛ wele ko karisa min ye karisa den ye mais Ala b'a tigi ba de tɔgɔ fɔ i b'a dɔn mɔgɔ sɔrɔ wa muso dɔw k'a hakɛ to dɛ tuma dɔw la e b'a miiri ko e ye Tarawele ye k'a sɔrɔ e ba dɔrɔn de b'a dɔn i ye fɛn min ye bilahi e sara k'a turu hakili la ko e ye Tarawele de ye k'a sɔrɔ Ala Taala n'a bɛ kuma a bɛ tiɲɛ de fɔ i ye min ye Ala de b'o dɔn n'Ala taara fɔ ko e ye Kulubali ye k'a sɔrɔ e ma sigi n'o ye e b'a miiri k'a fɔ ko e ma wele bilahi o don a bɛ kɛ lebu don ye o kosɔn Ala tɛ maa si lo bugu cogoya la a tɛ maa si danganiya ka taa a fa ma a bɛ bɛɛ wele n'i ba tɔgɔ ye wallahi mɔgɔ sɔn den jɔnni y'a fa ye tuma dɔw la a ba dɔrɔn de b'a dɔn kosɛbɛ tuma dɔw la hali ba yɛrɛ t'a dɔn jɔnni y'a fa ye wallahi awa n kan t'o ma n kan bɛ min ma i kana kɛ mɔgɔ ye alikiyama don i ma sɔrɔ so mɔgɔ sɔn fa t'i la alikiyama don o bɛna bɛɛ wele n'a ka alimami tɔgɔ ye o bɛna bɛɛ wele n'a ka seku tɔgɔ ye ni seku tɛ e la e bɛ wele ni jɔn tɔgɔ de ye yawma yud'a kullu unasin bi imamihim o kosɔn an k'an janto n'i ye maa ye n'i ye cɛ o cɛ ye n'i ye muso ye a ko ne ye mɔgɔw lajɛ ma seku sɔrɔ maa dafalen wallahi i kana siga a tigi ka seku ye sitana de o b'a jira k'a fɔ ko yɛrɛ bonya donna a tigi la o b'a jira k'a fɔ ko yɛrɛ ye ani yɛrɛ fɔ n'i kɛra maa ye cogo o cogo maa bɛ sɔrɔ maa min bɛ Ala sira jiri la ni e ma se ka maa si sɔrɔ mɔgɔ sɔrɔ bɛɛ kɛra maa kolon ye e ɲɛ fɛ siga si t'a la e yɛrɛ de ye bakoro ye wallahi man lam yakun lahu shaykh ash-shaytanu shaykhuhu maa o maa ni seku ma sɔrɔ i la maa o maa ni fa ma sɔrɔ i la alamaya la e fa de ye sitana ye Ala bɛ maa wolo alikiyama don cogo min karisa min ye karisa kalanden ye maa dɔw fana bɛna wele karisa min ye sitana ka kalanden ye Ala k'an kisi ka bɔ o ma amen sekuba min tɔgɔ ko Sheikh Ahmad Tijani Asharif ale nana o dɔrɔn de kosɔn ka se ka mɔgɔw bɔ
o ayati do o nyama yala ko ke dewnye ko so anana ni tarika tijanye musoba ni maoma na ala yi karabaya na ki ko o jon kuna dika kala denye na e yere be kuna dia soro ala billahi afora ko iza sakhara allah na sa'idan li unasin na innahum humus su'ada ko ni ala ye jon kuna di karabaya ka dima na ni ala ye jon kuna di ke e ka karabo chei na e yere be kuna dia soro sele wallahi akuma koroidi na anana aye dia sereke nani be yele maka ke zawiya ye wallahi iduna yororo na iduna boroboro la na beta mawo sibinu soro beta ka fo astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum na beta mawo soro osibinu beta ka fo la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كورو تعالى نعم عندهم كل فلنيتي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون نعم ما جنوا دون فوشكما نعم ما أدم دون فوشكما فما على تلبتو ما تبي كفين كلمة نوفة نعم لا إله إلا الله والله la ilaha illallah na koro chaman de bala akoro dogole na ni mo o famia na ite do la ilaha illallah tantan dugoro wallahi ala kira ko na ako la ilaha illallah hisni wa man dakhala hisni amila min azabi wa ako la ilaha illallah na ne ala taala ka tantan de do musoba mi mama dona jukor be ni kumaniya ki kishi ka bo jangata bele jilema takbir ama sheikh ba mi sheikh ibrahim nyasi alen nana de kase ka ando la ilaha illallah tantan jukor musoba ayando ni muye na kuma kene do na inyabala au ka seri na au ka su na au ka jagabo na au ka ta hejida na kora kelen te de bala akbar akora muye na au ka jija ka sirata sira min be au lase ala doma wallahi mo te seri ko seri kadi na mo te su ko su kadi na mo te jagabo ko jagabo kadi na mo be su ka seri ka jagabo fe kelen de ko so ikase ka sanya ka ala doso wallahi ni beke na e ma se ka ala doso na ni ala hinene na ala di ko nyaka ko tama wallahi ko ye kido andino ko na me e kana miri ka fogo andine de ko bela kiri akbar fende be alo tarafe na feni ka sini ajje musuba ma hakilima na ni be fe nyini ala fe na fe min ka fsani fe be yibo de nyini musuba dignité soye na ambe teme ba to de ye wallahi anga voyage na pour que je vais en voyage na avec qui moi do kono ko bo Abidjan kata France bo tede na ibo bo digne de katalahara la akbar o yoro de soye na o yoro fana be soro na mi fen kele be mi na ko de ala doni wallahi Sheikh Ahmad Tijani ashiri akata rika mi Tijani ye na to mo kala foshi la fo ka se ka ala don soro usura Sheikh Ibrahim Niass ale na ni o kele de ye na ala ni fen mi ye fen to be ko al faidatu wa mo be ni kamel shion formina na Sheikh Ahmad Tijani bin Sumayya ma wati bina na abo ta'ti faidatun ala ashabi wallahi hatta yadkhul an-nas fi tariqatina afwajan na abo soni na ko fendo bina bange Tijani ko no na ba fe to do ko al faidatu akbar ako do ni Sheikh yes ako fe to na bangela na ako mo bina na kabo dia sereke nani bela jere fe kanu Tijani ko wallahi menga na a fe bina wati mina na abina na so karabo duguna wallahi kanande na duguna na o duguna fe juma ni ko so karabo na ale ba dogo karamo ya yero guno fe mi o de ala doni menga ala don tala wallahi kanande mi nana ala don ko so na karamo ma ala don so ko be kanande ma wa
donc olu fila bɛɛ lajɛlen degunnen bɛ yen k'o to degun kɔnɔ dɛ ko Alahu Taala bɛ sɔrɔ ka fɛn du poyi ka bɔ awɔ a bɛna poyi ka bɔ waati min na a nana Sheikh Ahmadu Tijani de bolo mais ka jɔn de y'a d'a ma Alakira Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam Alakira y'a d'a ma ale sera ka maa minnu lase Ala ma o waati la dɔnnikɛlaw ko adadul anbiya 124,000 personnes mais e k'a lajɛ kɛ Ala kɛra ka mɔgɔ tɔw cɛ ma n'i ye 124,000 bɔ a la hali Abidjan mɔgɔw cɛ ma a tɔ de ka ca kosɛbɛ. Ils sont nombreux. La Côte d'Ivoire seulement aujourd'hui a combien de millions? 26 millions pour ceux qui sont à jour. 1 million seulement. Si tu enlèves 124,000, il reste combien? Je ne te parle pas de 2 millions, ni de 3 millions, ni de 4 millions, jusqu'à 26 millions. Alors quand on va voir les habitants de la terre, qui sont aujourd'hui à 7 millions, 124,000 c'est combien? Ce n'est rien, c'est comme une goutte d'eau. Mais pourtant, pendant la vie de Cheikh Ahmadou Tijani, c'est ceux-là qui ont pu atteindre la connaissance de Dieu. Amana Samo, Odona, Cheikh Ibrahim Yasko, ko ra'a mashhadan azima, ko ayoko de kabako da. Aw b'a dɔn ko Cheikh Ahmad Tidiane fatura Cheikh Ibrahim Niass bɛna bange waati min na Cheikh Ahmad Tidiane tɛ yen tuguni Cheikh Ahmad Tidiane bɛna bange waati min na Alakira tɛ yen tuguni famuyatigiya fɛn fɛn la mais nka a ko a don a ye Alakira ye a ye Cheikh Ahmad Tidiane ye olu nana Alakira y'i kanto Cheikh Ahmad Tidiane ma a ko Cheikh Ibrahim Niass ma a ko خذها منه إليك ومنك إلي ومني إليك ومنك إليه ako nye guna min di Cheikh Ahmad Tijani ma ni o de bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw bɔ fili la k'o lase Ala ma o ka se ka Ala dɔn sɔrɔ a wagati nana se m'a fɛ k'a poyi Ala y'an dan fɛn min kosɔn ko nin Ala m'an dan seli kama seli a kɛ kun ye saniya de ye mɔgɔ sɔrɔ i ka se ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ a m'an dan sun kama i bɛ ninnu bɛɛ kɛra a bɛ dɔ fara Ala Taala ka Ala ya kan awɔ hali n'i yɛrɛ ko i tɛ Ala bato a t'o foyi tiɲɛ Ala Taala ka Ala ya kan gundo de bɛ ko nin na a ko o gundo min ni tun y'a kalifa Cheikh Ahmad Tijani ma a ko a minɛ a bolo a ko khuzha minhu a minɛ a bolo ilayka amara wa minka i ka tila k'a di ni Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mun kosɔn Alakira b'a fɛ ko in ka kɛ mubasharatan minhu ila Cheikh Ibrahim Niass a ko i k'a minɛ k'a sɔgɔ ni Alakira Muhammadu ne de y'a tigi ye wa minni ilayka ne bɛ tila k'a kɔ sɔgɔ i ma ne ni Cheikh Ibrahim Niass wa minka ilayhi e k'a lase adamadenya bɛɛ lajɛlen a takbir o gundo dɛ o de kɛra Ala dɔn ye i bɛ maa ye i ka dɔnni ka bon n'a ye ni a ye Ala dɔn sɔrɔ a ka nɔɔrɔ bɛ bonya ka tɛmɛ i ta kan i b'a ye i ye kalan bɛɛ kɛ i sigila dɔnnikɛbaaw kɔrɔ mais nka ale a nana seku dɔn tile fila seku kɛra Ala dɔnna ye a y'a lase Ala dɔn ma du coup il est mieux que toi mun kosɔn e ka dɔnni bɛɛ a dabɔra fɛn min kosɔn o de ye Ala dɔn ye e ma Ala dɔn sɔrɔ ale n'a ka jahiliya bɛɛ a ye Ala dɔn sɔrɔ o kosɔn an ka sabali an ka sabali ni ɲɔgɔn ye an ka seku ɲini seku mun bɛ Ala dɔn a kɔrɔ tɛ an bɛ ɲugu seku tɔw la nin kuma ye bɛɛ ka kuma de ye mun kosɔn tiɲɛna a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko seku tuma min ye Ala dɔn n'i ma Ala dɔn i ye mori ɲuman de ye mais nka i tɛ seku ye sekuya dabɔra de ka adamaden lase Ala ma n'i y'o bɔ a la a tɔ bɛɛ ye moriya an balimaw
an ka kunu ka bɔ sɔgɔma la wallahi ni kabila b'a fɛ ka kɔrɔta sɔrɔ naam a cɛw n'a musow naam u b'u jija k'a kɛ ala dɔnna ye bilahi i b'a ye ni ala dɔnna muso kelen b'aw fɛ naam a bɛ kɛ sababu ye ka kabila bɛɛ lajɛlen kɔrɔta m'a fɔ wuli ka seli caman tigiw dɛ naam olu bɛ yen kosɛbɛ de don mais nka sitana de la ka girin ka don cɛ dɔ kan ka so kɔnɔ naam a taara maa fila sɔrɔ kelen bɛ kɛ ka da naam kelen bɛ kɛ ka nafila seli a b'a seli cogo min a b'a seli cogo naam sitana sina ka jɔ sira la naam a ko m'a fɛ min bɛ kɛ ka seli m'a fɛ k'a tromper awa k'ale yɛrɛ tromper o don fosi ne ma mais nka ne sirannen bɛ cɛ min ye naam o de ye min bɛ kɛ ka sunɔgɔ min bɛ kɛ ka sunɔgɔ naam ale ye ala donna ye kosɛbɛ ale ɲɛ de datugu bɛ nka dusukun tɛ kan ka sunɔgɔ min bɛ kan ka seli caman kɛ naam ale ɲɛ de dayɛlɛ mɛ nka dusukun sunalen don bilahi o kosɔn ala kɛra ko naam a ko tanamu aynaya naam wala yanamu qalbi ko ne ɲɛkisɛ fila bɛ sunɔgɔ naam mɛ nka n dusukun tɛ sunɔgɔ mɔgɔ mɔgɔ ni ala dɔn naam e dusukun tɛ sunɔgɔ fiyewu takunu fi tamami liyaqza i kurulen bɛ ka bɔ sunɔgɔ la naam o kosɔn muso naam n'i ye ala dɔn sɔrɔ naam e ka fisa ni cɛ ba 100 min tɛ ala dɔn an b'a wa taa jija cɛya t'a la musoya t'a la naam i b'i jija ka tɛmɛ i cɛ ka nin yɔrɔ la kosɛbɛ wa fi zalika falyatanafasi almutanafisun kosɛbɛ n'i cɛ dara ka sunɔgɔ naam e k'i jija ka ala dɔn k'i cɛ kalan ala dɔn kosɛbɛ i denw bɛɛ bɛ kɛ nɔrɔtigiw ye bilahi ala ko la naam maa bɛ ala dɔrɔn de filɛ kosɛbɛ mɔgɔ sɔn diɲɛ bɛ ban naam mɛ nka sini masaw ye jɔnw de ye naam olu de ye maa ye maa minnu bɛ ala dɔn bilahi ala dɔn tɛ ko k'a fɔ ko ala de ye sankolo da naam wala ka dugukolo da naam o ye denmisɛnw ka ala dɔn de bilahi hali n'i ye kerecɛnkɛ ɲininka naam a b'o de f'u ɲɛna walahi maa min yɛrɛ tɛ seli naam n'i y'a ɲɛ ko jɔn de ye ala n'o mɛ seli ka kɛlɛ le ciel celui ka kɛlɛ la tɛ naam o tuma na e n'i ka seli bɛɛ naam e ka jaabi ni ale ka jaabi ka kɛ kelen ye wa kelen fiyewu na ko aw ye kelen wa an balimaw an ka ɲɔgɔn ladi naam a diinu nasiha naam dinɛ ye ɲɔgɔn ladi de ye kosɛbɛ n'an bɛ ɲɔgɔn ladi naam an ka ɲɔgɔn ladi tiɲɛ kan kosɛbɛ awa nin de ye tiɲɛ ye walahi an bɛna fɛn fɛn fɔ nin kɔfɛ naam n'a tɛ se ka kɛ sababu ye k'an lase ala ma naam an bɛ ka baro diya de mɛ nka an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ walahi watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr an balima silamɛw naam an bɛna baro kuntagala surunya kosɛbɛ o kosɔn an bɛna bɔ yen de k'an ɲɛsin ka taa fo ajɛmɛ jamakuluba de b'an kɔnɔ na mɛ nka n bɛ fɛ ka fɛn min fɔ n b'a fɛ ka jakaw de fo naam an balimamuso min y'an wele naam ani an balimacɛ Abubakar Kɛyita naam k'a fo k'a barikada kosɛbɛ ani an balimaw an jɛɲɔgɔn jakaw mun n'an b'u dɔn naam an ka jeunesse jaka mun bɛ yɔrɔ la naam monsieur le gouverneur k'a fo ale n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen naam b'u bɛ to ka n'an bonya jumadon naam ala y'an dɛmɛ n'an sera ka misiri min dayɛlɛ 32 la naam ani Tabota k'o bɛɛ lajɛlen fo k'o bɛɛ barikada kosɛbɛ ka tila ka dugawu k'u ye naam an bɛ tila ka dugawu ɲini aw fɛ walahi tuma dɔw la naam n'i nana jakaw ka kɛnɛ kan naam i b'a ye an ba salima ninnu bɛɛ bɔli bɛ nɔrɔtigiw fɛ kosɛbɛ ne bɛ fɛn min fɛ aw naam bɛna la o de ye aw ka jija ala ye nɔrɔ kɔrɔ min d'a ma naam ka nɔrɔ kura fara kan min ye ala dɔn nɔrɔ ye kosɛbɛ dɔnnikɛlaw bɛ aw cɛ ma naam n'u ye sekuw ye n'u ye ala dɔn sɔrɔ aw ka gɛrɛ olu la o ka lase ala ma walahi ala k'an dɛmɛ amin ala ka kɔrɔta khalifatihi safinatu salikina ila Allah maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu amin يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بالنظرة تأتي لنا بزفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أنت لنا هرلا أمانين على التلافي يا ربي على كان يمندو شولا آمين كشو هر الدينين أو ما على موكرا آمين يعني أم بدكوني فلافو نعم Sheikh Zainabu Niass Sheikhuna Zainabu Aliyu Niass aywa ala ka ni sababa be amin o kuma na abikene ka
amisra nyinafe foka klebe am soro ka teme o kuma na o tleni ko fa nyi sira soro la am fasan ma minu biya amisra nyini na nyi sira soro am basan ma minu biya usigile no noro bu nyadala am ba minu do siga foshitala sankeme ala bina diu belajene ma sankeme keme ala ba dia o belajene amin rabbi siga foitala ne baw ne na aw sara mbe bita do aljina kono amin siga foitala do sisa amina do ke an fawi sisa ya rabbi ami do ke an fawi shi an kena ala ma diranuma amin rabbi am baw aw bi sankeme soro mewlubna sambi kono to chaman soro kemeni muga o kuma na ala ka kete amin o kuma na sheruke ya bla yoro mina mina tay akume ala donika fa sheikhna sheikh ibrahima safinatu salikina ila allah sheikhu no sheikh ibrahima nyasi ale de kurui boso ka kurun min ni boso bi do akono kata jege mine o kurun yere jati de Sheikh na Ibrahima Nyasi nga kurun jumendo abi mago de ta kata nu ye ala don dangandala Allahu akbar parce wa ma khalaqtul jinni wal insa illa liya'buduni ma jinani adama dinda foy ko so fuka ni ala batu ay liya'rifuni ma adama deni jinne da ko ukam batu de la yini ti batu de ibn abbas ko akol la yini ala doni di Allahu akbar ala doni ni mamun duma ala sura ala Sheikh Ibrahim Nyasi bafo man lam yanalu ma'rifatu rahman akoni mami ma ala don soro o tigila mo shi bele jelen kera furi Allahu akbar tijaniya naam Sheikh Ibrahim Nyasi ko akora kitu zurrar ilfani naam min sirru ubbihi akunyela la katasigi ala don kuluba sanfɛ ka sababu kɛ ala kira kanu ye parce que ala kira de bi ala dɔn a ye ala kira kanu ala ye ala dɔn da wa rudtu siyabal mudalati wala da'wa ako ala ye ko bɛɛ lajɛlen ko ba n'a ye maaw kɛɲɛ n'a ka walijuw kɛɲɛ n'a ye kutubuw kɛɲɛ ala y'a di ne de ma wala da'wa mana kan tɛ dɛ an bɛ bi tile min na sigida cayara maa bɛɛ ko a bɛ maa sama ka taa ala ma nka maa bɛɛ ti ala dɔn a bi komi n'a fɔ seku b'a fɔ an ɲɛna cogoya min na a ko lesa kullu nabiyun mursalun walakin kullu mursalun nabiyun nabi ɲuman bɛɛ ti ciden ye dɛ nka ciden bɛɛ lajɛlen ye nabi ɲuman ye walesa kullu waliyun arifun walakin kullu arifun waliyun ala don waliju bɛɛ ti ala dɔn ye nka ala dɔnna bɛɛ ye waliju ye ni maa ye ala dɔn an ka mɛn ala dɔn min ma ala yɛrɛ b'a fɔ ala kira nɛn kan hadisul kudusi la a ko arifuni kabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni a y'a ɲini ka ne ala bato a y'a ɲini ka ne ala dɔn yani a bɛ n bato n'a ma n dɔn a bɛ n bato cogo jumɛn an bɛ misiriw kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn juguyaw la parce que ala de ma dɔn an bɛ taa hiji an bɛ alikaba de ye parce que an ma ala de dɔn sun an b'a dɔn a kɛn bɛ jimi kɔngɔ jalan ye parce que an ma ala dɔn sherifkɛ y'a fɔ yan sisan ala ka laɲini ti seli ye ala ka laɲini ti sun ye ala ka laɲini ti hiji ye laɲini dɔ de bɛ ala la dali la o kosɔn an y'a fɔ o don an ka mawulidi la u ko k'u bɛna baro sigi an bɛna kana kuma in walawala ne y'a kira kuma in walawala yɔrɔ dɔ ye nin ye ala ka ala kira ta ka taa n'a ye larusi sanfɛ a taara ka taa sanayɛlɛ la
ala kira nana ako ala ye seli dale ma naam ay shunda ma naam ay islamiyya da masa naam nga ala kira tale min ke uya ala kira nyinga yala ala kira itale sana yala law yala ika ala yewa naam ala kira ko ra'aytu rabbi bi ayni ra'si akone ala ye ni nyekise flaye mi mem kungolo la nga ala yete donc ala kira kum miseli lizalika sara imamul huda naam parce que mami bi ala do na le silday ya le nyeti fo ila ni ala te Allahu akbar o kuma na al mamu bebi sele ala kira de kofe naam imamul mursalin khatimul anbiya wa imamul mursalin naam donc ala kira ay ala do sheku fana ala ye min ke ala kira la ni masako ki ka kalande na otmana e ka kalande tise e reti sheku yi madafa Allahu akbar shirif ka kuma bo yoro de ka naam ala ye ala kira ta ka ta yira ala kira la nifle e kira fle ha anta wa rabbuka ifle ala fle wala yini de ala kira na no doni de ko de di gundola abura sayyidina ali ya yelema ka yelema fuka na se sheikh ahmad tijani radiyallahu ta'ala o sherif ke aya yelema ka yelema ako atigibina ala don tigibina o de joye o de sheikh na ibrahim anyas shebra nyas nale o kuma na ale de kotiye o kotiya o de jume kama mine katana ye yoro dola ifle ni ala fle Allahu akbar la yini o de tijaniya mine kunyo de seli chaman ba kunyo de foka ala de don foka ala ye ka ala bato naam parce que ni ma ala don ika bato chama bi ke shitane de kama tika ala kama Allahu akbar e bi shitane bato la yakla be ala bato la ma jul de baby abi sella ngebe fenwore de la minti alay wal ma bi mirila abi fenwore de miri minti alay okmana na kerate ni le ka bato tara be e bi bato ke inyeti alala imiriti alala o bato kera joni rashitanay ma ala ko ak la yini mba wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisin mu ma fuyi ni adama do fe fuka ni ala bato kana fuyi nyami nube ne ala bato wati mina ukana fu nyame ne ala bato lila naam est-ce que anga bato ambo kelawa la donc sisa foka sheku de nyini naam anga na fo kwa onye jakawe naam ko onye jakawe kwa amba bedo chendo ala alfa abubakar keraben da naam ala alfa sonta da am naam ala sheikh Ibrahima kunta dama naam ala wali ditaraja wali ju keme sabantan sabat dalemu naam akbar olu ye joro do soro ye bara de ke ko so ye joro soro naam Sheikh Abubakar Karabenta naam aya ala kira kanu aya kanu telma ya kanu fo ala kira buray jaharatan aya bulu do ala kira bulu Allahu akbar nga uye kodo de ke uye ulla ka chesere de ke ka nyesoro kola foko bulu de ala kira ma wallahi nga ni kuma fora e nyana bi a ne jagade ne fabite mbabite nga e redum Allahu akbar e redum amba go bi anga alfa bor kabal karabenta ula bi wallahi okmana o bi soro ni munye o de bi soro sisa ni chesiri naam o chesiri de abi soro yoro mina fangata o yoro nuna kata minai wallahi suna sheku chaman be naam o be sega wuridi dima astaghfirullah o be salatul fatiha dima o be la ilaha illallah dima nga naw tara se yoro dola o be day Allahu akbar Sheikh Ahmad al-Tijani asiri khayru shuyukud dahr naam chemi ngafsa ni sheku belajeli bil itlaq mamba bo mala wallahi ale sheku naam Shama Tijani barzaku kulu arifin ale de dayoro ye ala dona bela Allahu akbar ala dona beka jimi ale de fe naam ale naam wa usul lahum ale de sopasime wa yanbuun ale de miyore wa shamsun wa ale de tle to belajele lole bel ale de tle Allahu akbar lolo bi yelenta tle de la
ale sheku ko ako tatil faidatu ako faidat tibinana hatta yadkhula an-nas fo adama do minana do afwajan tijaniyan na mo bina do jamakulu tijaniyan na Allahu akbar o kuma na faidat tiginana faidat tigide joy do de Cheikh na Ibrahima Niass Cheikh Ibrahima Niass ko ako kalande minu nye tarbiya ke ane kalande minu ma tarbiya ke kalande minu nye tarbiya ke olu ye ne jenyogon de torika konnana Allahu akbar minu ma tarbiya ke olu ye jenyogon de torika konnana nga minu nye tarbiya ke olu yere de ne Cheikh Ibrahima Niass ka kalande Allahu akbar tarbiya de muye o de kamogo lase alama ima ye folo b'a fɔ ko le marabout français là le marabout de ye mun ye al murabbi maa min bi mɔgɔ lamɔ ala dɔn na o de ye marabout ye karamɔgɔ a bɛ fɔ karamɔgɔ de ma maa min bi ala mɔgɔ lamɔ ni ala dɔn ye a b'i kala kuranɛ na o ye tiɲɛ nin b'i sama ka se ala ma a b'i kala hadisaw la a b'i kala sariya la nin bɛɛ lajɛlen pour que laɲini dɔ de bɛ yen pour que k'i ka se ala de ma o tuma na laɲini min bɛ yen Cheikh Ibrahima Niass ale de ye fayida tigi ye ale de nana ni fayida ye n'o ye taribiya ye taribiya de ye k'i lamɔ ala ko kɔnɔna na ni dunya ala dɔn sɔrɔ ni kɛra muso ye o yi kɛlɛ waliju ye i ye ala ka maaɲumanya sɔrɔ ni kɛra denmisɛn ye o i kɛra waliju ye i ye ala ka maaɲumanya sɔrɔ o kosɔn bi waliju bi ferayi kɔnɔ waliju bi taxi kɔnɔ ka yaala waliju bi motow sanfɛ waliju bi kɛmɛ i y'a faamuya ministriw ye parce que nin bɛɛ lajɛlen Cheikh Ibrahima Niass ka baara de o tuma na an bɛ ala fo ka ala wali ɲuman dɔn ala min ye anw kɛ alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka manto ye ka ban k'an kɛ Chama Tijani ka kalandenw ye ka ban tugu k'an kɛ Cheikh Ibrahima Niass ka kalandenw ye mawlidi an ti wuli a fɔ an ka kuma mawlidi kan mawlidi alakira ka mawlidi alakira alayhi salatu wassalam hawal mafkhar من الوجهين حب وخلة على كرا هو المفخر فمني أدم الدون مفك وسناي فمني نبي يوم مفك وسناي على يافلا بدي على كرام على كرا دي وسناي الله أكبر سيد الوجود سورة يركون تجي إمام المرسلين خاتم الأنبياء no ye alakira sallallahu alaihi wasallam ale de afla bele a wasu yoro fla be ala ya di alakira de ma Allahu akbar hubbin wa khilatin alakira de alaktiri wa ale de alaka karumbai ni mama nana maulidi kenena wal maka maulidi kenesigi Cheikh Ibrahima Niass be min fanye ako ubudatuhu makurunatu bi siyadati بشير نذير خاسد خير المرسل الله أكبر أكو على كرا محمد المصطفى أكو عبودته كك على كرا مجوني كما خادمه فو على كرا كدون كمغو ولا أنا نسيك أمير بلا على كرا لا أكو ني ماما كباركروي فو على كيك كنتي كتللا يعني بيسا ikera muso yo ala bi ke kuntigi walma ikera ciewo ala bi ke kuntigi ikera demseyo ika wati la fala ki ke kuntigi sabu ala kira min filani alayhi salatu wassalam atana bashiran wan nazira ala kira nana kana on nisoja aljiya bi soro chugamna ka nyefanye mu ngoso amido aljinana janeme ami kishama chugamna ka nyefanye mu ngoso amido aljinana ala kira nano fanye Allahu akbar wa ala kira masidun alade ala nyini mai alade ala nyini nay khairul muqsadi wa alade ala nyini na wala so here mai
ya rabbi ya rabbal alamin ala ka do ala kira la hormal amin min barumi flene ala ka nyogona chaya amin sayyidina wa habibana wa nabiyyina wa azimana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu an shaykhana wa maulana wa habibana ahmad ibn muhammad at-tijani radiyallahu anhu wa an waris sirrihima abu ishaq sahibul faidati tijaniyati bahrul buhuri samsul sumusi babul abwabi maulana shaykh al-islam wa qudwat al-anam alhaji ibrahim ibn shaykh al-islam wa khalifatu shaykh tijani alhaji abdullah ibn sayyid muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, kunna nahtafil bi mawlid rasul ka annana nahtafil bi mawlid shaykh tijani. Akuniyaye akunangoka ambi am anyere meneje ni ala kire o korati fana ambi ka anyere meneje ni shama tijani. Wa isa kunna nahtafil bi mawlid rasul ka annana nahtafil bi mawlid maulana shaykh ibrahim. Akuni anya ni sojera ni ala kire abikom na fana ambi ka ni sojera ni shibra nasi fana ni لأن الذي ظهر في مكة المكرمة ونادى وسمي بمحمد صلى الله عليه وسلم بعدما انتهينا من النبوة ورسالة ظهر في عين المادي وفي فاس ثم نناديه بسيد أحمد تجاني ونناديه أيضا بإبراهيم لأن الذي لبس اللباس بالأمس اللباس الأبيض هو الذي لبس اللباس الأسود اليوم. ambi karamogo haydara fo folo yana ambi tasi yoro jam folo ni amen jonkuna di ba fon sabu nyuma sherifu usman madan haydara anka foli bayi anka foli bi anaka demaye be shijani kene alaka danama alaka sutura alaka tana ka kube nyefe bari fola man shibe kan siga kuma telela sisa ay ko ben no khoya min ban fet la mela ambi siga lasi jebe bame ale ra fo ko ni teri kera nyame ko ni suraga kon bora sayli kana otuma anka duobe haydare nere togo e abokar jenta mbi bojja min jole min kerefe a togo e ko segu trabaré no babele ko nono cheikhou muso ka association an cheflay an dia sigi nyine an san wolum flay se burama nyasi den nu san obina mawlu kanyi nyine an san wolum flay seno nene ulu re jera depuis 92 c'est bravo si den nous depuis 92 aw yere jera neni min jera ode neni tonu be nyeira nini nana nini tara ni doera bina aywa abin kan demuro do fanama no fana nana dugu kono otuma akera famin koy ode anka je kunye otuma anja ko nyasi dew 100 no nana o ka sénégalais on ka moludi keya otuma obina amfana jako feya obina duo kaye sinon nere amsari depuis en 88 on be karmo haydara ko 90 10 mois on de taranyon feja on de o bekenyon feja yi otuma on kon karmo haydara akasara tambulu karmo haydara re jagado ambi sako yeke bara famia otuma donc no ka télé nana ay wa vraiment kana ay wa dina korata on kon ka duo doronde bay ala ka kisi a jugube toroma ala ka kisi fen jugube toroma abi fen ni heredo ala ka dama anaka demebe anga jamanay abi kasara la yarbi jamanay ala ka bobolola minu ye kele sababu ye ala ka hagil nyumanduma minu fana yeduo minu kala yarbi ala ka jamanay basigi sono mali jamana dumay fulay bi bo bamako fo tumutu sefe iti boy janka bo sisa isiga metri kelintama ibisira otuma vraiment ambi duwo ke jamana yi ya rabbi alaka mugo nyumo kama ya rabbi jamana alaka basigi mali be ka je vraiment ka jamana tigi deme mimba to vraiment ka jamana ndla alaka jamana alaka nye alaka rera baraka kama donc sheribu kere ay amokere baraka kama ya rabbi alaka jamana alaka basigi otuma muso nunka jekulu ankacha wala muso ma jaka muso chela niyo jate nyona akacha ni ma keme duri a cheni muso
n'i y'a fara ɲɔgɔn kan an ka ca ni maa 2000 ye o kosɔn Serifula an ta de don koyi an ka baro foyi ti kɛ n'an ma wele Haidara kama foyi ti kɛ n'an ma Serifula wele wallahi billahi n'an bi ko kɛ wallahi an b'a wele ba télévision an ta don Haidara ja ka don a ba ye boso ye anw dun an bɛna mun de fɔ an b'a la tanu dɛ an b'a la tanu ni nin kɛra jamana min den vraiment jamana yɛrɛ de kan ka a bɛ Ala tanu diɲɛ bɛɛ b'a fɛ k'a fɔ Haidara ka kɛ a ka jamana den ye nka Ala nana bɔ Mali de la Maliyɛnw kan ka o bɛ Ala tanu o tuma minnu bɛ o kumaw la anw t'o jate anw kɔni bɛ dugawu kɛ dɔrɔn a ko Ala ka tiɲɛ dɛmɛ depuis tuma min na a ka kala a ye fɛn fɛn fɔ yani bi tile in ka se a ye fɛn fɛn fɔ san joli joli a ye fɛn fɛn fɔ wallahi bɛɛ kɛra kelen kelen kira tɛ dɛ nka Haidara ye fɛn fɛn fɔ depuis Allah wala wajoli daminɛ fo ka taa se bi ma Ala y'a bɛɛ nɔgɔya dɔgɔtɔrɔso a y'a kuma fɔ Ala y'o kɛ i ye kibaruya faamuya a ye télévision kumaw fɔ Ala y'o kɛ a ye avion fɔ Ala y'o kɛ a ye fɛn fɛn fɔ o nana sɔrɔ foyi t'a bolo Ala y'a bɛɛ kɛ ko Mali dugumakolo ko wallahi Ala bɛ se ka fɛn bɛɛ bɔ a la jamana in wallahi a ka sɛgɛn min ba Haidara o ka kasɛri bɛ ne bolo n bɛ se k'a fɔ a ka ca ni san 20 ye i ye kibaruya faamuya Mali dugumakolo fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ donc o maa qualité ni maa dɔ y'o jɔ o la k'o b'o tigi nana ou bien o b'o tigi lagosi Ala ka hakili ɲuman de d'a ma fatɔ bɛ maa ɲuman kiri ni kabakuru ye de nka ni fa y'a bila a tɛ sɔn k'a kiri o tuma ne bɛ min fɔ i Haidara ye sabali min b'i la hali bi i bɛ dɔ fara a kan kana sabali bilen fiyewu i bɛ to a kan pewu juguw kɔni o tɛ falɛlɛ fo ka diɲɛ wili nka wala o tɛ se i kɔrɔ bari e de ye wilibali ye donc an kɔni an b'i fo ne Bokar Jenta Umar Karbenta n b'a tɛmɛ fo donc Haidara i ka dɛmɛ bɛ n b'a bɛɛ fo donc o tuma i ka kalanden min fana banna an bɛ dugawu kɛ an jaw ko an ye dugawu kɛ misiri la yan an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa a ma a bɛ don aljana fana na bari a ye diinɛ de dɛmɛ a bɔra a ma tɛmɛ kalo 2 kan ne yɛrɛ taara fo chaise la a ye ne yɛrɛ yere so an mɔgɔ 3 a ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca ni heure 1 ne yɛrɛ nana ban mɛ yada hadamaden kɔni an bɛɛ bɛ Ala de bolo Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa a ma o tuma e Haidara donc n'i ye n ka kumakan mɛn ayiwa i dɔgɔkɛ don Abubakar Jenta ka bɔ Ja Umar Karbenta Birenka don o ye ne Bokar Jenta ye o tuma an b'i fo ayiwa Serifula TV Ala ka taa n'aw ye ɲɛfɛ Ala k'a kisi fɛnjuguw tɔɔrɔ ma alhamdulillahi rabbil alamin an bade tɛfɛ Serifula lajɛba an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin tun ye an ye jamiya kadiriya ansariya olu ka mawuludu labɛnnen kɛnɛ kan san o san laadala ko la u bɛ mawuludu kɛnɛ min sigi san 2019 ta nin tun ye o kɛnɛ ye min baara bɛɛ lajɛlen kɛra Côte d'Ivoire faaba la Abidjan sigida la min n'a bɛ wele ko Adjamé ni ka bɛn avril kalo ma an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka ɲɔgɔnna caman yira an na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Ay bonne ne gramoje mina kuma wili balila be manga